sikati o kuma la ay aw sogolen to renouveau la aw bela jelinga wasa sororo do ka foli kura kura ya kadi an kanu baga jamakulu bela jelima radio nyeleni la mebagaw an ga foli be aw ye radio benkan ka bo kerewani ame sokma na fe foli di aw ma radio tiendugu ka bo jura radio futa ka bo yanfoila radio be sago ka bo kuchala radio kanaga ka bo juru radio kumakan ka bo bla radio jigiya ka bo san radio naro samaya ka bo nyewlini radio dame ka bo boron radio fasuka nun ka bo wolisi bugu radio Nchiba FM kabo Kati Falaje, radio Nema FM kabo Kasaro, radio Tolerance kabo Mopti, radio Miracle FM kabo Buguni, radio Kusata 2 kabo Jalakorobuku, radio Altakadum kabo Sikasu, site internet Malibamada kabo Franci, amanine radio Mamelon la mebako kabo Kibila Fukata sita manima, anga fulibe ankanu bela jilini wa radio chama wore wino ulu sokoleno auna ni sirafe amasika munu bela jilin tokofo ambe alla mebaka je kulu bela jilin fo ko beki bisimla redvo matin tako flana alikeneka tako flana mu amena o baraw daile sisa ni wakati bolo da chukwe Sankolo alibina jaya noko fitin betike kabala fonene fiye bena chi mali marabolo kilingilina bela jilin kono na fiye fanga otena bonya kusobe femmitalike anga jamana kono fe marabolo ka fara chamanche marabolo kan big ligaina oluka erojan fleli mimi damne kilometri duru kataka bla sheki mbonyokola ku gele obina na do ula ka sababu yake gongon bloni femmitalike kunu klebota hakeyo ni adam bitama o bita jikine no doni kateme kunu taka ola kaika uka kile bota hake ya big ligaina obege digiri bisaba ani duru kulikoro sigaso ani segu oluta bege bisaba ani isabaye moptikao oluta bege bisaba ani fly fm metalike tomboktu ni gaola oluta bege bisaba ani kilinyi kidal oluta be jingana digiri muga ani shikina mena kakao oluta bege digiri bisaba ye tawdini oluta bi jomuga ani wolon vlala buguni marabolo konna la kligaina oluka kle bota hake abege digiri bisaba ani nani kuchala ka oluta bege bisaba ani sabaye kita bisaba ani nani nyoro kafara naraka ani duanza oluta bege bisaba ani flaye sanka oluta bege bisaba ani sabaye banyangara bisaba ani fla joila marabolo konna la oluka kile bota hakea kligaina obege digiri bisaba ani sabaye bamako distriki konna la ko sankolo obena je no fitin metike kabala fode de fiye bena chinga fiye fanga besika bonya wakati ani wakati yorojan fleli mi mesdames nebi kilometri woro katabla konontona o flelu go gele obina na do ula kasibo yake gongon bloni kile bota hakea obeke digiri bisaba ani fly bamakona lamini sokomadaina kene chira nege kanye woro o temeleni sanga bidruni shekinye klebena bi nege kanye tan shekini ale temenani sanga bisaba ani sabaye wakati boloda jweni nye renouveau matin tako flana ale konna la ametakanye feni kuna fonu alsa do kibaru tako flana ale daile wakati sira janjo masafe Idrissa Siribe janjo Fanta Tumota Flake Warenta Aywa kuna foni to hejume isiki konna la dongi baru tako flana konna la wakati kurune ngata fi awo geniye ngata nyefe nyoka changula Fanta amana get bibeza problem dala aminyo anzoro chevre ami fo Fanta ya fo tugomina akaka kamalide cheni musofu makron demte tako flana na negenye sheki na be 8h ko fo sanga e kononton soro gouverneur la kay kaw fe no okmana ibora ni ka mali ikado amararo muga ni ka beladile mada akaka okmana anganzizi okrofo en ka madam ne kay nyoro di sahel kita nara juila buguni sigaso kasi kado ka fo mi kuchala segu san banjangara doaza mopti tawdeni ikado menaka foga se krenkrena kidal kaw uluma gawo tomboktu okmana ka defo ka beladile wale nyumandon ni sangaina okmana kibaro takko flana wa mina damne kay kaw ulu fino amba yirawla ka fo mi kalanso munu nolu be lokol karamogo kalan ukama ko IFM ulu munu be kay marabulo konnana kles sababara bla ulu koniye ikado ka fo ubuluda ka sawke uni tormonyo min ka kana fama ko bursi kalu duru utege madda aka ikado masika dalu soro oko kuna ni mitaliko wali na krasawiye kay region fana kalande to ka seka ukado ka demenya taka nyeshuma bela dele koni mbora
ka ne ka kalanso k'olu bila k'u ka nisɔngoya sɛbɛkɔrɔ yira nin ko in kan Michel Yawo y'an ka lasigiden ye i ka dɔn ka ikaw fɛ yen nɔ a wulila ka ɲinini kɛ nin ko in kun kan a ye kibaruya mun sɔrɔ an ka ɲamadaw fɛ. Bon depuis tɛnɛn don an bɛ kɛnɛma parce que depuis an nana nin y'a kalo 5 ye an ma wari sɔrɔ bourse de kan ka d'an ma an ka fɛn bɛɛ dépanner no bourse de la an ka siyɔrɔ an ka dumuni an ka besoin nécessaire bɛɛ dépanner no an ka bourse de la bon ça vaut 5 mois an bɛ yan wari foyi ma d'an ma donc minnu bɛ dumunikɛyɔrɔ la n'an b'a fɔ olu ma ko cantine cantine mɔgɔw gɛn sotigi mɔgɔw gɛn mɔgɔw bɛ ka si kuru kɔnɔ tagayɔrɔ tɛ an tɔra an bɛ dumuni kɛ cogo min na o de kama an bɛ ka politique dan de bɛ ka ye bon an kɔni y'a décidé tant qu'an ka bourse ma di an tɛ don classe kɔnɔ c'est jusqu'à nouvel ordre wa an donna bɛɛ kan wari kan ka passer fan o fan an sera bɛɛ ma an bɛɛ voir bon o tɛ dɔwɛrɛ fɔ an ye a ye tile 2 d'an ma a ye tile 2 d'an ma depuis le mois de novembre o b'o de fɔ an ye a ye 2 jours d'an ma a ye 2 jours d'an ma fo sisan foyi ma yɛrɛ Ayiwa hakilila nin ye dekun ye min bɛ maa minnu ni olu bɛ kalan karamɔgɔya kalandenya la i k'a dɔn k'a fɔ Kayi marabolo kɔnɔna na kibaruya ko nasiraw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ tubabuw ka jɛkulu min n'o k'a ma ko Union Européenne olu kɔni ye i k'a dɔn u bolo si maa 5 ma k'olu u na u ta ko ɲɛngili ɲɛsin o ma maa 5 minnu ni olu bɛ i k'a dɔn Mali yɛrɛ furancɛ fanga ma ɲɛmaaya olu la o kumana o maa 5 o kumana min bɛ tali kɛ Union Européenne u ka kun ti dɔwɛrɛ ye k'a fɔ a bɛ i n'a fɔ ko kumana ko ŋaniya tɛ yen walasa ka se ka kalataw labɛn i n'a fɔ o kumana furancɛ fanga kɔnɔna na a bɛnkan minnu n'o ye kalo 18 min sumana ka di i k'a dɔn ni ma ko fɔlen n'o ma min n'o bɛ tali kɛ nin ko in kɔnɔna kibaruya kɔni dira mɔgɔw fɛ minnu ni olu bɛ tubabu jamanaw ka tɔn kɔnɔ ni olu ɲɛsinnen don ka jamanaw ni jamana wɛrɛw cɛ kunkanko kibaruya o ɲɛnabɔli o ma min ye Astan Jallo ye ale ye ɲinini k'a ko k'an ka ɲamada o fɛ. Ni bɛnkan in n'a taara jamana 27 bɛɛ fɛ o bɛna lawaleya nin kalo in kɔnɔna na bɛnkan in laɲini de ye ka a bɛ furancɛla fanga mɔgɔ minnu kun kan k'u bali dugutaw la ka tila ka gɛrɛntɛ sigi u ka sɔrɔw kan nka nin waleya in bɛna ta ka ɲɛsin maa minnu ma u tɔgɔ ma fɔ nka a yirala kɔni k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu ko ɲangini b'u kan farafinna kɔnɔna na Farafina kilebiyanfan tɔnba n'o ye CEDEAO ye kalo tɛmɛnen in na ale kɔni kun ye ɲangini ta ka ɲɛsin Mali ma ka sababuya kɛ ni kun kelen ni dancɛ datugu yɛrɛ b'a la kabini o waati gɛlɛya kɔni bɛ Mali marabaw a n'a dancɛ jamanaw cɛ fo ka se a baaraɲɔgɔn minnu bɛ diɲɛ binan kun kan n'a fɔlɔ yɛrɛ ye Faransi ye n'o yɛrɛ ka wulikajɔ dantɛmɛ walew kɛlɛli la danbe ɲini ka sigi o la ka kɛɲɛ ni Faransi lasigiden min bɛ Mali la ale ni Danemark kɛlɛdenw gɛnni ye tubabuw ka ɲangini ninnu man kan ka kɛ kɔlɔlɔba ye Mali marabaw kan ka sababuya kɛ maa minnu ɲininkara Reuters fɛ olu y'a yira k'a fɔ ko Mali minisiri min ɲɛsinen don Mali ni jamana wɛrɛw kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ale ni finitigilakaw ka minisiri ɲangini tɛna se olu ma walasa kumaɲɔgɔnya minnu dayɛlɛlen don olu ka se k'o baaraw kɛ. Kibaruya ko nasiraw la an bɛ taa segukaw olu fɛ yen nɔ kabi février kalo tile fɔlɔ san 2022 ma bɛ se k'a fɔ segu dugu a bɛ ka ŋuna ni ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ seko ni dɔnko min ni o nisɔndiyaw bɛ lasabati segukaw fɛ yen nɔ i k'a dɔn min ni u k'a ma ko festival sur le fleuve Niger u baaraw kɔni sigira sen kan fɔcogo wɛrɛ la ɲinan ta a bilara hakilina minnu kɔnɔna na o ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ baara yɛrɛ u bɛ se ka cogo min na n'o ye ka hakilina ta ni ka yɛrɛ ta labɛn sifinnakaw olu fɛ o baaraw kɔni bɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin ɲɔgɔn kunbɛba min n'a bɛ kɛ sababu ye ka hakili falenfalenw k'o kɛ ka laban tuguni min bɛ tali kɛ seko ni dɔnko ni ka i k'a dɔn tariku caman k'i da don o la festival nga fɔ festival min n'a bɛ kɛ segukaw olu fɛ yen san o san ɲinan ta in a bɛ se k'a fɔ min bɛ tali kɛ a nisɔndiyaw la olu fana bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn lasɔrɔ a la i n'a fɔ laadala ko la kibaruya kumaba minnu n'olu sera ka lasɔrɔ a la an ka lasigiden min bɛ segu a bɛ Mohamed Sogoba ko fɔ a ye kibaruya minnu fara ɲɔgɔn kan an ka ɲamada u kan. An ye baara dɔ bolo ka segu n'an b'a wele ko Maya entrepreneuriat c'est-à-dire que entrepreneur bɛ an fɛ yen ka kɔrɔ mais an nana jateminɛ Mali la an ka entrepreneur ni jamana tɔw entrepreneur tɛ kelen ye an bɛ entrepreneur kɛ ni maya ye a n'an ka danbe ye a n'an ka kow tacogo ye donc an nana baara kɛ ka gɛfɛw dilan cogo min na entrepreneuriat jago ni seko ni dɔnko bɛ se ka kɛ ka ɲa mais maya ka to a kɔnɔ bɛɛ ka t'u ka hakɛ la
ça kana ke comme capitalisme ou bien mondialisation donc o tabiyaw de nana ni hakina ye donc comme ala y'a kɛ an ye baara in boloda jamana 12 la kalan gafe ni a bɛ kalan jamana 12 de la bi donc an y'olu mɔgɔ bɛɛ de wele bi ka na ka taa fɔ Afrique du Sud la ka taa Rwanda olu bɛɛ b'an fɛ yan ani Uganda ani Afrique de l'Ouest jamana bɛɛ b'an fɛ yan bi donc an bɛna hakili jagabɔ kɛ fɛsɛfɛsɛ kɛ baara ni tacogo comment jago ni seko ni dɔnko bɛ se ka don baara cogo min na Mali la Segu yan ka dɔ fara baara kan pour que artistes seko ni dɔnko baarakɛlaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na ka balo ka ɲa ka fɛn sɔrɔ u ka baaraw la donc baro in bɛna sigi o de kan donc an hakili b'a la tile saba in kɔnɔna na an bɛna kunnafoni caman sɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye ka anw yɛrɛ dɛmɛ fɔlɔ an ka baara tɔ ɲa an bolo mais a bɛ kɛ sababu ye bɛɛ b'i ka hakilina tuma la. Aya hakila famu caman sɔrɔla nin na ɲɛfɔli min ni Allah sɔrɔla ka di an ma an ka lasigiden min bɛ Segu n'a bɛ Mohamed Suguba ale kofɔ Fanta Tumuta o fana bɛ dan sigi ka dɔ kunnafoni ta ko filanan na ka sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 8 ale ye sanga 16 sɔrɔ i ka dɔ Segu Sido ni waati na. Don kibaru di sebe munu bɔra bi alamisa février kalo tile 3 janjo isera ka caman sɔrɔ itɛgɛ kɔrɔ an ye caman lasɔrɔ a ka kan i k'a dɔn i n'a fɔ caman b'a kalama dɔw ye don o don ye dɔw yɛrɛ ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen dɔw bɛ kalo kɔnɔ siɲɛ kelen o kumana a bɛɛ lajɛlen n'a ka wulikajɔ o kɛcogo don laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye kibaruyaw bɛ se ka ladi cogo min na an sera k'an tɛgɛ da minnu kan b'a daminɛ ni espoir ye espoir ka bi bɔ olu ye u sinsin kɔrɔfɔ min kan u ye gɛlɛya min bɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ u da donna u y'u bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la u y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ kɔkan jamana kunnafonidila minnu fana bɛ an ka jamana kɔnɔna na minisiri min ɲɛsinnen don kibaruya di ni ka dɔ kibaruya di ta ko fɛɛrɛ kuraw olu ma olu ko fɔ n k'a fɔ o correspondant olu fana tun welelen don i ka dɔn hakili falen falenna ni minisiri ale fɛ. N'o bɔra yen ko kunnafoni gafe min ma de panier super sport olu fana ye u da se CAN 2021 n'a bi ka dɔn k'a fɔ min bɛ ka tan nin waati na Cameroun jamana na Mali samata sɛgɛw kɛmɛ ni k'u bila i ka dɔn k'a fɔ ɲɛfura fɔlɔ la ka yira k'a fɔ ka bɔ u kuma nisɔndiya la ka bila dusukasi kɔnɔna na olu kɔni kɛlen bɛ ni k'o k'u ka ɲɛfura fɔlɔ ye i ka dɔn panier super sport olu ka bi bɔ. Le pays bɔra ka k'a dɔn k'a fɔ min ye colonel Ismail Wage k'ale bila ɲɛfura fɔlɔ la ka yira k'a fɔ ko Wage en Italie o kuma ko min ye Ismail Wage ale min ɲɛsinnen don bɛn ani bɛɲɔgɔnya bɛ se ka sinsin jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min n'a fɔ caman b'a kalama o kuma ko maa minnu ni olu fana kun kɛlen bɛ maamurutilen kɔrɔw olu ni k'a dɔn k'a fɔ ni y'an ka jamana gouvernement ministre min ɲɛsinnen don bɛn sinsinni ma u ye ɲɔgɔn lasɔrɔ k'a dɔn italikaw fɛ yen nɔ ko Wage bɛ Italie le pays sinsin bɛ o kan. 22 septembre ka bi bɔra ni ɲɛfura fɔlɔ min ye o y'a jira k'a fɔ que les vraies raisons de l'incarcération de Thierno Diallo, l'ancien ministre, est en prison au compte de l'OCLEI, qui évalue ses biens à 3 maisons ani ko min ye Thierno ye ka datugulen don o kuma ko min ye OCLEI mɔgɔw ka kibaruya de sababu la ka sababu kɛ min ye minisiri min ɲɛsinnen tun don diinɛ ne i k'a dɔn k'a fɔ an ka laadala ko olu kun kibaruya ɲɛnabɔli ma waati tɛmɛnen na o ka kɔni bɛ prison na kun ye mun ye o ko so 3 ani terrain 51 olu bɛɛ lajɛlen kɔni yira a tɔgɔ la min bɛ miroir hebdo ko fɔ olu ye u sinsin min kan ko Mali marabaw n k'a fɔ min bɛ tali kɛ gwɛni min taara ka ɲɛsin CEDEAO ka lasigiden min tun bɛ yan o bɔra yen o kuma ko gwɛni taara ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ Faransi fana lasigiden ma ambassadeur min bɛ i k'a dɔn Faransi tɔgɔ la Mali la o kuma k'an bɛ dɔɔnin minɛ ko bi k'a bɛ se k'a fɔ ko Bamakɔ bɛ ka a yɛrɛ kɔni bonyali kɛ diyagoya ye ɲɛma. Le challenger yi kanto k'a fɔ gɛlɛya min ni a bɛ i k'a dɔn Mali ni Faransi cɛ o k'a bɛ n'a fɔ politiki maaw ani i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu n'olu bɛ tɔn wɛrɛw la n'o ye société civile ye o k'u bɛɛ lajɛlen bɛ ka i k'a dɔn fankelen filɛ nin ko in na fɔcogo wɛrɛ la bɛnɲɔgɔnya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn nin ko in ma. La lettre du peuple ka bɔli yi kanto ni ka k'olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnna bagandumuni ko la ko bagandumuni ko maa minnu n'olu bɛ wulikajɔw kɛ walasa
ka taa furabulu tigɛ walasa ka baganw se ka i k'a dɔn hinɛ sɔrɔ cogo min na a ko ni maa ninnu sɛgɛn bɛ bi dɛ ka sababu kɛ dɔwɛrɛ ye ko ozofɛrɛw ka bingani ani k'a dɔn k'a fɔ dugu n k'a fɔ ozofɛrɛw olu ka i k'a dɔn k'a fɔ bingani ani ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na min bɛ tali kɛ duguw la dugu minnu ni furaw bɛ taa tigɛ yɔrɔ min na olu fana ka sariyaw. Sirani ye kanto ko min ye furancɛ fanga ye o ka u hakili to ko dɔ la kɔntɛ ko a bɛ i n'a fɔ o ye i k'a dɔn fɛn ye fɛn min n'a bɛ mugujugu donni fɔ dugu la gestion de l'AGM n k'a fɔ AGM ye i k'a dɔn agence ye o k'an bɛ donni de ko bi ko c'est une autre bombe à retardement de la transition. L'OBU ka bɔ y'i kanto ko entre le Mali et la France la fin d'une époque o kuma k'a b'i n'a fɔ Mali ni France ka jɛɲɔgɔnya o ko waati dɔ kuncɛ kuma o kɔni fɔli ye nin ye. Indicateur de renouveau an b'a kuncɛ ni o ye indicateur de renouveau y'a yira k'a fɔ ko application des sanctions de la CEDEAO UEMOA contre le Mali la BCEAO bloque un paiement du trésor public o kuma min bɛ tali kɛ ɲange minnu ɲɛsinnen don Mali ma ka bɔ CEDEAO jamana ni UEMOA i k'a dɔn k'a fɔ o tɔn yɔrɔ o ko olu kɔni kɛra sababu ye ni ka u sen da Mali yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ wagandenba olu ka i k'a dɔn k'a fɔ wari sara dɔ u kan olu fana ye o bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la Fanta Tomota nin ye don kibaru sɛbɛnw ye an sera ka minnu lasɔrɔ ani minnu ɲɛkuma an sera ka minnu lase an lamɛnbaaw n'an lajɛbaaw ma. Janjo k'i fo kanubaga bɛɛ lajɛlen faamuyali ɲuman sɔrɔ don kibaru sɛbɛnw ɲɛfura fɔlɔ laseliw la k'u sɔgɔlen ka to an na halisa 10h20 wagatiw la a tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ walawala bi alamisa jɔn bɛ yen. Aya Antoine ni Youssou kan ka kɛ yen nka a bɛ n'a fɔ y'a kumala n k'i ɲininka Antoine fana Simon kɛn bɛ ka sabali kuma tɔgɔ dɔn a bɛ se ka kɛ ɲɛmaa sen bɛ kɛrɛkɛ la wa o kumana o man n danna ye o don i bali fɔ dabila Janjo an b'i fo a bɛ Alexis Kalambiri bisimila ni wagati in kɔnɔna na ne ni Youssou an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'Ala ma basi kɛ inshallah ko kanubagaw sɔgɔlen ka to an na 10h20 wagatiw la Alexis ko ale ma sɔn Alexis ma sɔn min ma bi an ka jɛ k'a lamɛn.